Kunnafoni show jabarani lajɛbagaw, aw minnu b'anw filɛ don o don Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen kɔ, bɛɛ lajɛlen tɔw sigiyɔrɔ la. Aw mana kɛ diɲɛ dugu o dugu la, aw min b'aw ka waati ta k'aw sigi kuma bɛɛ, k'aw sigi k'anw ka nin kunnafoni makɔnɔ, foli belebeleba an b'o k'aw ye. An ka kunnafoni kɛnɛw dayɛlɛlen, an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila an ka kunnafoni bulon kɔnɔna na. Bi ye araba ye, juin kalo tile 6, san 2022. Kunnafoniya daminɛ la, an b'a daminɛ ni ka kɛ ni dusumakasa ko dɔ yɛrɛ kɔni ye anw sɔrɔ kosɛbɛ, min n'an dusukun kami kaminen don kosɛbɛ, bawo anw ka tunkaranke maa 22, olu yɛrɛ kɔni sara kɔgɔjida la, minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ k'u kunda Erɔpukaw ka jamana kan. A yirala k'a fɔ sa ko ni tunkaranke ninnu, u yɛrɛ kɔni ye tile 9, u y'o de kɛ kɔgɔji sanfɛ. Ni maa ninnu, a yirala k'a fɔ sa k'u camanba yɛrɛ de kɔni tun bɛ bato kɔnɔ k'u kunda Erɔpukaw ka jamana kan, ko nka ko mɔgɔ 61, olu dɔrɔn yɛrɛ de kɔni sɔrɔla nin na. Min yɛrɛ Libikaw ka jamana ɲɛmaa, olu yɛrɛ kɔni ye olu minɛ k'u datugu u fɛ. Anw ka maa 22, o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sara ni ko in na. Min n'an bɛ dugawu kɛ ka Ala ka badabada dali nɔgɔya u ye, k'Ala k'an fama ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma. An bɛ taa an ka minisiri min sigilen don kɔkanko ɲɛnabɔli ma, n'ale de Abdoulaye Diop, an bɛ taa ale ka kunnafoniw la. Ale ni fɛnɛ tun bɛ ɲɔgɔn ye la a ka cakɛyɔrɔ la, min yɛrɛ ni Sinikaw ka lasigiden ani Irisilakaw yɛrɛ kɛlen don ka maa min kɛrɛnkɛrɛnya u ka kɔkan ko ɲɛnabɔli ma, ani n'olu tun bɛ ɲɔgɔn ye la a ka cakɛyɔrɔ la, min yɛrɛ ni maa ninnu yɛrɛ kɔni nana anw ka jamana kɔnɔ ka n'u ka bonyamasegin kɛ anw ka jamana ɲɛmaa ani jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ an ka jamana ani ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ, ko o jɛɲɔgɔnyaw kurakura. U yɛrɛ kɔni tun nana kuma fɛn kan ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la MINUSMA mɔgɔw ka mandat, o yɛrɛ kɔni kurakura la anw ka jamana kɔnɔ, u nana kuma o ko kan. Abdoulaye Diop, ale kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko foli bɛ ni maa kelen kelen n'a bɛɛ lajɛlen wa, ko u nana laɲini min kɛ anw ka faba kɔnɔ, k'a bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ k'a lase anw ka jamana ɲɛmaaw ma. N'an taara sirabakan kasara ko kunnafoni na, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko tɛnɛndon Katikaw ka sira la, ko bɛntigi dɔ ale ni mototigi dɔ, olu yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na. U ka nin karila ɲɔgɔn na in senfɛ, ko maa kelen hun bɔnɛna a ni na, maa kelen ale yɛrɛ kɔni banala kosɛbɛ. Nin ko in kɛlen, ko Kati tasuma fagalaw yɛrɛ kɔni wulila ka se kɛnɛ kan, min yɛrɛ n'u kɔni ye maa ninnu cɛ ka t'u lada Kati lopitaliso la. Min n'an bɛ dugawu kɛ, min yɛrɛ kɔni ni bɔnɛna, k'Ala ka badabada dali nɔgɔya, min yɛrɛ kɔni fana banana, k'Ala k'a sɔn kɛnɛya la, k'Ala k'a fama ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Halisa n'an tora an ka kunnafoniw la, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kunnafoniya dɔw bɔra k'a fɔ ko siman sɔngɔ ale kɔni jiginna kosɛbɛ anw ka faba kɔnɔ. Ko fɔlɔ, ko siman sɔngɔ k'a yɛrɛ kɔni tun bɛ ka di 30.000 de la anw ka jamana kɔnɔ, ko nka k'an bɛ don min na i ko bi, kabi embargo wulilen ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ, ni bi yɛrɛ kɔni ye o tile 2 ye, ko siman tɔni ko bɛ ka sɔrɔ 20.000 ani 1000 na anw ka jamana kɔnɔ. O kunnafoni de bɛ don n'a ye an ka minisiri min sigilen don kalanko ka kunkanko ɲɛnabɔli ma, n'ale de ye madame Sidibe Dede Usumani ye, ale ka kunnafoni la, ale fana tun bɛ ɲɔgɔn ye la a ka cakɛyɔrɔ la, min yɛrɛ ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don ɔkɔlidenw ka kow lataga ɲɛ kun kan, n'o bɛ wele ko l'ACDM, a ɲɛmaa n'o de ye Cɛmɔgɔ Ndaw ye, olu wulila ka se minisiri ma k'a fo kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni a yɛrɛ kɔni bɛ ka waleya minnu bɛɛ ta k'anw ka kalanko sɛgɛrɛ, a bɛ ka baara min kɛ walasa jamana kalanko a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na. U y'o foli belebeleba k'a ye. Minisiri a kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu kɔni bɔra fo Sikaso de ka na ale fo, min yɛrɛ n'a fana y'a ka bonyamasegin kɛ u ye. Halisa n'an tora ka kunnafoni la, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko baarakɛla kɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ Comatex la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Comatex min bɛ Segu, olu yɛrɛ kɔni fɔra bɔra ka nisɔndiya yira, nisɔndiya min yɛrɛ n'u kɔni ye bɛɛ lajɛlen fo ka kɛɲɛ ni olu ka sara min yɛrɛ kɔni kun tigɛlen don, ko olu ka saraw daminɛna tɛnɛndon Segu dugu kɔnɔna na, min yɛrɛ n'u kɔni y'u ka bonyamasegin ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ ani anw ka jamana ɲɛmaa min sɔnna k'u dɛmɛ u ka nin kɛlɛ in na. Halisa n'an tora ka kunnafoni la, an bɛ taa CNT mɔgɔw ka kunnafoni na. A ɲɛmaa n'o de ye Maliki Jaw ye, ale fana ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ, bolonɔbila sɛbɛn min kɔnɔna na, n'a yɛrɛ kɔni bɛ k'a ka foli kɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni farafinna kelenya tɔnba n'o de ye CEDEAO, olu kɔni kun kɛlen don ka ɲangili ta ka anw ka jamana sɛgɛrɛ ni nin yɛrɛ kɔni tun ye o kalo 7 bɔnko ye. Maliki Jaw ale kɔni y'a jira k'a fɔ sa k'ale nisɔndiyalen don ka jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fo, bawo ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni farala ɲɔgɔn kan walasa farafinna kelenya tɔnba n'o de CEDEAO, olu kɛlen kun kɛlen don ka ɲangili min ta k'anw ka jamana sɛgɛrɛ, ko o ɲangili in ka wuli. Wa ale ka foli bɛ jamana ye, jamana minnu bɛɛ lajɛlen sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan ka an dɛmɛ walasa ni gɛlɛya ko in bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka bɔ an kan cogoya min na. A ka foli o b'an ka jamana ɲɛmaa ye, a n'a ka cakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen, olu minnu yɛrɛ kɔni fɛɛrɛ nasugu bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa gɛlɛya min bɛ an ka jamana ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ se ka wuli cogoya min na. Min yɛrɛ de kɔni kun kɛra Maliki Jaw ka bolonɔbila sɛbɛn ka ɲɛsin jamana ma ka kɛɲɛ ni farafinna kelenyatɔnba n'o de CEDEAO, olu kɔni tun ye ɲangili min ta ka anw ka jamana sɛgɛrɛ, n'o o ɲangiliw wulila. O kunnafoni de bɛ taa n'an ka jamana ɲɛmaa ka kunnafoni na. An ka jamana ɲɛmaa Colonel Asimi Goyita, ale yɛrɛ kɔni wulila k'i kunda ɲɔrɔnkaw fɛ, o min yɛrɛ n'a yɛrɛ kɔni bɛ ka taa kɔngɔ gɛlɛn kɛlɛli baara, a kɔni bɛna t'o baara kurumukari ɲɔnɔkaw fɛ anw ka jamana kɔnɔ. Jamana ɲɛmaa ale kɔni selen ɲɔnɔkaw, olu yɛrɛ kɔni y'a kunbɛn kosɛbɛ ka bonyamaseginba ta k'anw ka jamana ɲɛmaa sɛgɛrɛ. O kɛnɛ kan, an ka jamana ɲɛmaa ale kɔni n'a cakɛɲɔgɔn kɔni caman taara, min yɛrɛ de kɔni CNT mɔgɔw ka ɲɛmaa n'o ye Maliki Jaw ye, fo ka taa se minisiri tɔw bɛɛ lajɛlen ma. U ni jamana ɲɛmaa tun bɛ ɲɔgɔn kɔ walasa u bɛ se ka taa nin baara in kurumukari cogoya min na ɲɔnɔkaw fɛ. Jamana ɲɛmaa selen, a kɔni y'i kunda ɲɔnɔ maabaw fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buye Ayidara, min yɛrɛ n'a kɔni taara duwawu don kɛ walasa gɛlɛya ko min bɛ anw ka jamana kɔnɔ, o gɛlɛya ko ka se ka wuli, walasa bɛn ani basigi o bɛ se ka wuli anw ka jamana kɔnɔ cogoya min na. Buye Ayidara ale kɔni y'a ka duwawu don kɛ anw ka jamana ɲɛmaa, fo ka tila k'a ka dɛmɛ ɲɛsin a ma. A bɛ baara min na anw ka cɛmancɛ fanga in kɔnɔna na, ko Ala k'a dɛmɛ a ka baara ko la. Ka kunnafoni datugu, an bɛ taa dolanci kunnafoni na, o min aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la bɔlɔlɔsiraw sanfɛ tile 2 na, ka kɛɲɛ ni an ka basikɛtikɛla olu yɛrɛ kɔni ŋunuŋunu kuma min yɛrɛ kɔni bɛ u n'u ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ. O ko in senfɛ, a yirala k'a fɔ sa ko anw ka jamana ale yɛrɛ kɔni tun taara jɔnjɔn na, min yɛrɛ ni jamana ɲɛmaaw n'olu kɔni tun y'a yira k'a fɔ sa k'olu ye wari na sugu bɛɛ lajɛlen bɔ walasa basikɛtikɛla olu bɛ se ka taa u ni jɔnjɔn in kɛ cogoya min na. Nka dɔw yɛrɛ olu kɔni taara muruti sira kan, bawo u kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko olu ka laɲini dɔw yɛrɛ kɔni ma sabati. O hukumu senfɛ, a yirala k'a fɔ k'anw ka jamana o ko kɔni bɔra nin jɔnjɔn in na. O hukumu kɔnɔna na, ɲɛmaa minnu yɛrɛ kɔni sigilen don dolanci ko ta kunkanko la fo ka taa se basikɛti ko ma, olu kɔni bɔra ka bolonɔbila sɛbɛn kɛ, min yɛrɛ n'u kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa minnu ye nin waleya in ta ka anw ka jamana sɛgɛrɛ, ka a tɛ bɛn ko jamana ye wari na sugu bɛɛ lajɛlen de bɔ walasa u bɛ se ka taa nin jɔnjɔn in kɛnɛ kan cogoya min na. Musa Ag Tahir ale fana bolonɔbila sɛbɛn kɛ k'a yira k'a fɔ ko maa 7 min ye nin ko in kɛ, k'u bɛɛ lajɛlen bɛ gɛn ka bɔ basket ko kunkanko la anw ka jamana kɔnɔ, wa ko fɛɛrɛ na sugu bɛɛ lajɛlen bɛ tigɛ sa k'u kɔni kana jouer basket la tuguni anw ka faaba kɔnɔna na, min yɛrɛ n'u kɔni y'o bolonɔbila sɛbɛn bɔ ka kɛɲɛ ni ŋunuŋunu kuma min yɛrɛ kɔni bɛ bɔlɔlɔ siraw sanfɛ ka ɲɛsin basketkɛlaw ma anw ka jamana kɔnɔna na. Mali kunnafoni so jamana lajɛbagaw, ni kunnafoni dama dama de tun b'an bolo k'a da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. N'Ala ma basi wɛrɛ k'an na, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan. An b'a fɔ ko Ala ka bɛɛ lajɛlen hamina ko nɔgɔya, Ala ka bɛɛ lajɛlen sago d'i ma. An bɛ dugawu don kɛ ko nin seli min bɛ nin seli ɲɛkɔrɔ na, k'Ala ka musaka ko nɔgɔya denmansa bɛɛ lajɛlen ma, ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la. A k'an bɛn.